sigi ka fɔ mun na bɛ tɛlɛ kɛ conseil ministre ka o baaraw timɛla arabadon bɛnna novembre kalo tile 22 san 2023 conseil ministre mun y'a ta ka lajɛ a ɲɛmaya ka o di an ka jamana ɲɛmaa ma n'o bɛ tɛlɛ kɛ colonel Asimi Goyita la arabadon bɛnna novembre kalo tile 22 san 2023 a tun bɛ ale ka ɲɛmaya kɔnɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ wa palais de Kuluba yɛrɛ la an ka jamana ɲɛmaa ka dagayɔrɔ la. Conseil ministre mun a timɛla bɛɛ ka fɔ hakilina dɔw tala fɔ ma ko wa projet de texte olu dɔ adopté la ka tila ka nomination dɔ kɛ fɔ ka taa se wa kunnafoni dɔw dili fana ma a kɛnɛ kan. Fɔlɔ a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives et réglementaires a bɛ fɔ ma ko an ka ministre ne ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ bosoba ma ni a labaarali. Conseil ministre la ale ye wa sariya sen dɔ tɔnɔ fɔlɔ n'a bɛ fɔ ma ko ka wa loi dɔ adopté. Ka bɔ yen nɔ chapitre des mesures individuelles la i bɛ k'a fɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ conseil ministre la a ye nomination dɔ kɛ ka maa dɔ kɔni bɔ o nɔ la ka maa wɛrɛw bila yen nɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ primature la conseiller technique secrétariat général du gouvernement monsieur Mahamadou Di Kumbuna Jara i bɛ k'a fɔ ale ye administrateur civil ye. Ka bɔ yen nɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ monsieur Famagandi Sekou Johnson ale ye planificateur ye. Chargé de mission o kɛla monsieur Hamidou Daɲon ye ale ye sociologue ye. Mun tɛlɛ kɛ ministre so bɛ tɛlɛ kɛ administration territoriale et de la décentralisation la gouverneur région Douanza kaw fɛ yen nɔ o kɛla monsieur Agali Aga Inamou Yatara administrateur civil lo membre du corps préfectoral fana do. Ka bɔ yen nɔ gouverneur de la région de Kidal kaw fɛ yen nɔ o kɛla général de division Alaji Gamu ye. Ka bɔ yen nɔ directeur de cabinet gouverneur ka bɔ yen nɔ directeur de cabinet wa Kidal la o gouverneur la. Ka bɔ yen nɔ directeur de cabinet mun bɛ tɛlɛ kɛ Kidal région gouverneur ale yɛrɛ fɛ yen bɛɛ k'a fɔ o kɛla monsieur Bukari Diallo ye administrateur civil le membre du corps préfectoral. Ka bɔ yen nɔ conseiller aux affaires administratives et juridiques wa n'o filɛ wa Kidal gouverneur fana fɛ yen nɔ o kɛla monsieur Seydou Traoré administrateur civil le membre du corps préfectoral la. Ka bɔ yen nɔ ministre som ka baara ɲɛsinnen bɛ wa kiirisow ma ale maaw ka hakɛ. Ka jira k'a fɔ inspecteur à l'inspection des services judiciaires o kɛla monsieur Adama Gindo ale ye inspecteur divisionnaire ye des services pénitentiaires et de l'éducation surveillée. Ka bɔ yen nɔ madame Zeynabou Touré ale ye magistrat ye monsieur Sekou Traoré ale ye magistrat ye. Ka bɔ yen nɔ ministre som ka baara ɲɛsinnen bɛ transport ale ni infrastructure fana ma i bɛ k'a fɔ chargé de mission o kɛla madame Maïga Bintou Aliou ye ale ye administrateur civil ye. Ka bɔ yen nɔ ministre som ka baara ɲɛsinnen bɛ affaires étrangères la forme et de la coopération internationale o kɛla o fɛ yen nɔ conseil consulaire à l'ambassade du Mali Conakry kaw fɛ yen nɔ o conseil consulaire la commissaire divisionnaire de police Aluseni So. Ka bɔ yen nɔ ministre som ka baara ɲɛsinnen bɛ sanfɛ kalanko ma ale ni recherche scientifique i bɛ k'a fɔ olu fɛ yen nɔ directeur général du centre d'intelligence artificielle et de robotique o kɛla madame Jacqueline Konate professeur de l'enseignement supérieur do. Ka bɔ yen nɔ directeur général de l'institut national de recherche sur la médecine et la pharmacopée traditionnelle o kɛla madame Rokia Sanogo professeur de l'enseignement supérieur do. Ka bɔ yen nɔ directeur général de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique monsieur Fana Tangara professeur de l'enseignement supérieur do. Ka bɔ yen nɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ ministre so mun ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ani wa ɲɔgɔn dɛmɛ ko ma conseiller technique o kɛla monsieur Fawusubi Kamara ale ye médecin ye. Directeur général du laboratoire national de la santé au kɛla monsieur Muniru Babier professeur titulaire d'hématologie. Ka bɔ yen nɔ chef de la cellule d'appui à la décentralisation et déconcentration au kɛla monsieur Idrissa Kamara planificateur do. Ka bɔ yen nɔ directeur général de l'institut national de santé publique au kɛla monsieur Ibrahima Gindo maître de conférence do. Ka bɔ yen nɔ directeur général du centre de recherche de la lutte et de lutte contre la drépanocytose au kɛla monsieur Aljuma Gindo professeur titulaire dermatologie Odo. Ka bɔ yen nɔ directeur général du sud Pongé kaw ka directeur ɲɛmaaba i bɛ k'a fɔ o kɛla monsieur Soumaïla Keita ye professeur titulaire de chirurgie viscérale. Ka bɔ yen nɔ chef de la cellule de lutte contre le VIH sida tuberculose hépatite o kɛla docteur Madina Konate médecin do. Ka bɔ yen nɔ directeur général de l'hôpital Fuseni Dawo kaw fɛ yen nɔ o kɛla monsieur Samu Jara ye médecin do. Ka bɔ yen nɔ directeur général du CHU Bokari Sall Katikaw fɛ yen nɔ o kɛla monsieur Laye Touré maître de conférence agrégé en traumatologie. O kɔfɛ directeur général du centre d'information et d'éducation pour la santé madame Halimata Ouattara
administrateur de l'action sociale Odo moom tali ke ministre som baran malien établi à l'extérieur jamana de jamana kokan alini intégration africaine moom tali ke directeur du centre d'information et de gestion des migrations kala monsieur Aboubakrina Agissa ancien chercheur d'eau Kaboy no ministre som gabaran entrepreneuriat national wa emploi à formation professionnelle directeur général du centre de formation professionnelle de Senou Kofeno kala monsieur Djibrila Moussa professeur de l'enseignement supérieur d'eau Bamako nous vamos coloquer mo flasam baflan mo ani saba secrétaire général du gouvernement Mahamadou Dagno officier de l'ordre national ale bolno sebewla